Juma o tɛ kalo tile kɔnɔntɔn san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban min ye an ka ɲɛmaw ye sa o y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se k'an da don kɔnɔkumaw la todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔna la jɛka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an bolo yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa a ka se ka an jan n'an kumakanw sɔrɔ o maaba dɔ ye Augustin Esubi ye Lamini Kulibali a b'o baara kɔnɔna la min ye Musa Ayidara ye ale bɛ yen nɔ sa k'a kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔkɛ Yusuf Sangare min ye arajo fan fɛ bi baaraw bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la ne yɛrɛ Amadu Tolo ye an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la o hukumu kɔnɔ sa gafew bɔra gafew kumana bi gafe minnu b'an bolo sa an ye minnu sɔrɔ an bolokɔrɔ Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kuma la sa min ye Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi ye a kumana an da bɛ tila ka don a kɔnɔ kuma la Républicain ale fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an bɛ tila k'a fɛsɛfɛsɛ fo ka n'a kuncɛ ni Les Échos welewele an y'o de fɔ yanni kuma ka ca kisɛ ka k'a la an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ko kura ye sa k'a fɔ k'aw bɛ sɔgɔlen aw ka télévision mandi la Joliba TV News aw bɛ sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba FM o hukumu kɔnɔ sa an b'a daminɛ an t'a bila dagirinda la koyi min ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako maaw u ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya dama dama la u y'a yira sa u ka bakuruba dɔ kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko min ye kalanso hukumu kɔnɔna ye sa ko école catholique minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔna la sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka baaraw ye ko u bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri san 2025 ko fo ka taa se o ma o baara ninnu o sabatira sira dɔw de fɛ sira min ni da bɛ donna a kuma la sa min ye gafe fɛ gafe min ni an y'o de fɔ ye u y'a yira sa u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko évêque min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi sa ko ale de ye laseli kɛ ka ɲɛsin min ye lajɛ balalen kun don min ni a kɛra juillet kalo o tile 10 ka na kuncɛ a tile 11 san 2024 ko o waleya kɔnɔna la sa ko min ye ko belebeleba ye ko o nana ye a kɔnɔna la sa min ye chrétienw ka école minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko u y'a yira sa k'a fɔ ko san kura nata hukumu kɔnɔna la sa min ye 2024 ka taa se 2025 ma sa ko u bɛna u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ko ka o ɲɔngiri o sɔrɔla mun fɛ sa k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye subvention dɔ ye sa ni o ye musaka ye musaka min ni waati bɛɛ lajɛlen na sa ni jamana bɛ o di kalansow ma ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa k'u y'a latigɛ k'a fɔ ko o musaka ko u bɛna tigɛli belebeleba ye o ko kɔnɔna la n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 100 la sa ko 80 kunkanfɛn ko o bɛ bɔ a la o waleya de hukumu kɔnɔna la sa min ye o communiqué min ni o kɛra ni o sɔrɔla min ye kalanso hukumu kɔnɔna la chrétienw ka kalanso minnu bɛ Mali kɔnɔna la sa u ka évêques bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu de jɛra ka nin lajɛ in kɛ lajɛ min ni u ye ɲɛfɔli kɛ a kɔnɔna la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko kabini min ye san 1972 n'an ko 1972 ko nin waleya in ko a sabatilen don Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko ka tali kɛ min ye chrétienw ka école subvention dɔw bɛ yen sa ko min ye jamana ye ko a bɛ o d'u ma kabini san 1972 waatiw la ko bari nin waati kɔnɔna la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya min ni o bɛ sabati san o san sa ko min ye ɲinan san ta hukumu kɔnɔna ye 2024 ko don ko baara min ni o bɛna sabati sa ko décembre ka taa décembre tile 31 n'a ko 31 décembre 2024 ko jamana tɛna se ka i jɔ nin baara ninnu kɔrɔ bilen ka ɲɛsin min ye chrétienw ka écoles ma u y'a yira sa gafe kɔnɔna la i n'a fɔ Soir de Bamako maaw daba la cogoya minnu na sa ko o waleya de fɔlen sa ko min ye chrétienw ka ɲɛmaaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnen la k'u ka diocèse min ni o bɛ Sikaso mara kɔnɔna la ko o de bɔra ka laseli belebeleba kɛ u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la koyi ko a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa waleya min ni o filɛ nin ye ko a bɛ kɛ sababu ye sa min ye baaraw tagabolo ye bɛɛ lajɛlen sa olu ka o ɲɔngiri u ka kalansow tagabolo ka o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ko sababu dɔ kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ ko ni nin musaka min ni a bɛ ka fɔ ni jamana b'a di waati bɛɛ lajɛlen na sa ko a bɛ kɛ sababu ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko min ye allocation familiale ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la ko fo ka taa se min ye suppression ka taa se u ka droit ma droit minnu n'o ye AMO n'a ɲɔgɔnnaw ye ko o wari minnu ni o bɛ don olu la ko o kelen ninnu de bɛ kɛ sababu ye sa u ka se k'u ka karamɔgɔw ka olu sara karamɔgɔ minnu ni olu bɛ kalan di chrétienw ka écoles bɛɛ lajɛlen na
ko o waleya de okumu kɔnɔna la ni jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko sɔn tɛna kɛ o waleyaw ma bilen ka sababuya kɛ ko kunni tɛgɛla o wari la ko a kɔlɔlɔ belebeleba dɔ ye min ye ekɔli katolikiw kan sa k'o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko o ye ka baaraw ka olu ɲɔngiri karamɔgɔw ka olu caman lisansiye o baara min lisansiyeli tɛ dɔwɛrɛ koyi ka yafa karamɔgɔw caman ma u ka kalansow tagabolo kɔnɔna la ko o baara min ni o sabatilen filɛ nin sa o baara min ni o kumakan bɔra ka bin kaban ko a bɛ kɛ sababu de sa olu bɛ wajibiya i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa u ka kalansow caman bɛ yen nɔ ko ka olu datugu ko n'i y'a jateminɛ tagabolo kɔnɔna la sa ko karamɔgɔ minnu ni o bɛ kerecɛnw ka kalansow kɔnɔna la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa k'a bɛ ɲini ka na karamɔgɔ 2000 bɔ o waleya kelen in kɔnɔna la ko min ye kalanden 40,000 n'a kunkanfɛn ko o bɛ kalanso ninnu kɔnɔna la ko wa o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko n'i ye kalansow yɛrɛ jateminɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na kalanso minnu n'u bɛ se ka jateminɛ i n'a fɔ kerecɛnw ka kalansow sa ko n'i y'a jateminɛ k'o bɛ tali kɛ kalanso 150 la ko o waleya min ni o filɛ nin ye min ye enseignement catholique tagabolo bɛɛ lajɛlen sa ko u y'a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ belebeleba bɛna ye nin waleya in kɔnɔna la waleya min ni y'a yira la k'a fɔ k'u ka subvention ko jamana tɛna se ka jɔ olu kɔrɔ bilen ko ni o waleyaw bɛɛ lajɛlen sinsinna jamana fɛ kaban ko min ye établissement privéw ye ko da bɛna don o fana kuma la koyi ko k'a sababuya kɛ kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ ko min ye uti kalo tile 9 tɛmɛlen ko baara dɔw sabatira baara minnu kɔnɔna la sa ko ni ɲɛfɔli caman kɛra a la k'a yira la k'a fɔ ko min ye kalansow ye kalanso minnu ni privéw don n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko kɛnyɛrɛye ka kalansow ko o caman bɛ yen nɔ sa ko olu bɛ ɲini ka na daw sɔrɔ ko k'a sababuya kɛ gɛlɛya tagabolo ye min ye subvention minnu ni jamana kɛn bɛ ka olu sigi école catholiquew kɔni y'a yira sa u ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛsɛfɛsɛli la sa ko nin waleya ni a sinsinna ma a bɛ se ka gɔri turu mun kan ko min ye baaraw bɛɛ lajɛlen sa ko u bɛna olu jɔ min ye école catholiquew ye Mali kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka jamana worodugu yanfan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko tɛza waati nin kɔnɔna la ko kununko k'a bɛna fɔ ko min ye an ka pankuru minnu n'u bɛ mugujuguw ci n'a bɛ wele ko drone ko a bɛna fɔ ko o ye tasuma bɔn min ye banbagacimaw kan koyi an ka fɔ tɛ gafe ka fɔ don u y'a yira sa soir de Bamako la y'a jara ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko terrorisiw an bɛ don min na i ko bi ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara kɔnɔna la ko u bɛ yɛrɛ ɲini na koyi ko bɔn kun kan bɔn sen kan ko o waleya ko o sabatilen don an bɛ don min na i ko bi min ye terrorisiw fɛ ka kɛɲɛ ni min ye Mali finitigiw ko olu ka wulikajɔw la ko laban min ko n'o kɛlen filɛ nin ye kununko sa ko min ye Mali finitigiw ye gafe ka fɔli la la y'a jara ka ɲɛsin min ye soir de Bamako ka bi bɔli ma a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya don waleya min ko ni a sigira sen kan Mali finitigiw fɛ k'a bɛ waatini bɔ ko bari ko kunun ta k'a kɛra bɔn sen kan bɔn kun kan pati sagana ye ko waleya min ni a sabatilen filɛ nin ye k'a kɛra alamisa kununko uti kalo o tile 8 san 2024 ko maaw balila ko la sa ko y'a ye k'a fɔ ko min ye pankuru tagasira ye n'a bɛ wele ko drone sa ko olu donna kɛlɛ kɔnɔ koyi ko o waleya min ni o sigira sen kan sa ko min ye drone ye ko u ye tasuma burun min ye Kidali kɔnɔna ye ka taa se min ye maajuguw ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔw la sira caman fɛ ko waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ Laya Jara a bɛ k'a fɔ cogoya minnu na a y'a yira k'a fɔ ko Mali ka nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ nin sa ko a ma dan Mali kelen ma koyi ko forces armées burkinabé ko olu bɛ dɛmɛ kɛla ka ɲɛsin Mali jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES o tagabolo kɔnɔna la ko sariya don sariya min Laya ka fɔli la ko sɔn bɛ kɛ a ma bi sɔn bɛ kɛ a ma sini k'a sababuya kɛ ko bɛnkan min ni o bɛ Mali ale ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ AES tagabolo kɔnɔ Laya Jara ko fasiri tagabolo kɔnɔna la sa ko min ye maa dɔw ye n'o ye surusiw ye sa ko olu de sereyara kan k'a yira k'a fɔ ko kununko ko min ye pankuru tagasira ye sa n'o ye mugujugu min n'o bɛ ci ni pankuru bɛ sira ye sa n'o bɛ wele ko drone ko olu donna kɛlɛ kɔnɔna la koyi ko ka taa maajuguw sɔrɔ u sigiyɔrɔw la ko ka kabako da u kan o waleya de hukumu kɔnɔna la Laya ka ɲɛfɔli la sa soir de Bamako kɔnɔna la ko nin waleya min ni a kɛra sa ko a kɛra ko balalen belebeleba ye min ye maajuguw la ko o hukumu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲini maajuguw yɛrɛ ɲini bɔn sen kan bɔn kun kan ko caman bɛ yen nɔ sa ko olu yɛrɛ
tora a ko kɔnɔna la koyi ko ka kɛɲɛ ni min ye groupe terroriste olu ka wuli ka jɔ ye Laya ka ɲɛfɔli la halisa ko o reconquête min ni o bɛ Mali bolo Mali finitigiw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la faamaw ko a bɛna fɔ Teza Watène ta tɛmɛlen kɔfɛ juillet kalo ko fo kana se an bɛ don min na i ko bi ma wulikajɔ min ni a bɛ Mali finitigiw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko maa bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko tare ko o hakilina kɔnɔna la sa ko don tɛmɛlenw na ko banbagacimaw ko olu fɔlɔ de dankari min ye Mali finitigiw la a kɛra dusukasi caman ye maaw bolo maa minnu ni olu bɛ armée régulière ka o jukɔrɔma don ko bari k'an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna fɔ ko tajuru sara bere min ni o bɛ Mali finitigiw bolo ko o kɛra baara belebeleba ye koyi n'a b'a wele sa ko force démesurée ko k'a sababuya kɛ ko an bɛ don min na i ko bi ko min ye maajugu ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko u bɛ ka min ye se min ni u k'u b'o ɲinina ko o daragera ka b'u bolo ka to Mali finitigiw bolo ko wa k'an bɛ don min na i ko bi n'i taara fan o fan fɛ sa ko maajugu k'u b'a k'u yɛrɛ ɲini ko min ye Teza Watène ta o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko min ye faamaw ye ko u ye opération belebeleba dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ waleya kɔnɔna la sa ko u ni Gati taga sira dɔw kɔnɔna la ko o baara min ni o kɛra ko Gati maaw ko sira caman fɛ ko panique générale nana o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko bɛɛ lajɛlen ka siran k'a ye k'a fɔ n bɛ taa fan jumɛn fɛ a kɛra cogo di o baaraw bɛɛ lajɛlen de hokumu kɔnɔna la i n'a fɔ Laya b'a fɔ la cogoya min na sa a y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo o tile 30 ko tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye ko n'i y'a jateminɛ o vecteur aérien tagabolo kɔnɔna la n'o ye pankuru taga sira ye sa Teza Watène yɛrɛ kɔnɔna la sa ko mugujugu ciko 15 ko o de kɛra o waleya min ko ni o kɛra ko maa ci tɛ yen nɔ sa an bɛ don min na i ko bi min bɛ se k'a fɔ ko maa da hakɛ min ni o tora a ko kɔnɔna la maajuguw fan fɛ koyi ko bari min ye maajuguw kɔni ye ko u y'u yɛrɛ ɲini a wagatinin kɔnɔna la ko an bɛ don min na i ko bi min ye kulujugubaw olu jukɔrɔla ko maa min n'i bɛ worodugu yanfan dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adrar fanfɛlaw la sa ko maajuguw ko waati ni waati k'u bɛ bali ka poyi ka bɔ yen yɔrɔw de la ko o hokumu de kɔnɔna la sa min ye Mali finitigiw bɛnkan min ni o bɛ yen nɔ ani Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko force de l'alliance ko o maaw ko olu sigin bɛ ka t'u tɛnku min ye kulujugu in da la maajuguw fanfɛ nɔ sa bɔn sen ka bɔn kun kan waleya si tɛ yen nɔ sa ko ni o bɛ di u ma ko ni ye Teza Watène jateminɛ an bɛ don min na i ko bi ko Mali finitigiw k'u bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko se belebeleba ko o bɛ u bolo i n'a fɔ a bɛ ka fɔ cogoya min na ko o waleyaw de hakilina bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko n'i y'a jateminɛ ko CSP o ka wulikajɔw hakilina kɔnɔna la ka na se JENIM o ka wulikajɔw hakilina kɔnɔna la sa ko maa bɛ se k'i yɛrɛ yamaruya ko k'a fɔ ko maa minnu an bɛ don min na i ko bi ni olu bɛ ka Ukraine ka o jukɔrɔma don baaraw kɔnɔna la sa ko olu ye maaw ye maa minnu ni fasodenjuguw don an ka fɔ tɛ Fasiri a bɛ min ye soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye kalanko yɛrɛ o tagabolo kɔnɔna ye sa ko fɛsɛfɛsɛli caman o yen bɛ a ko kɔnɔna i n'a fɔ an da sera a ma cogoya minnu na an bɔlen kɔfɛ min ye soir de Bamako la sa k'a sababuya kɛ o bagaru an tun ye a fɔ ka ban min ye républicain ye an b'an ɲɛsin a ma kɛ républicain a fana ye bɔli kɛ bi a kuma na a da bɛ waleya belebeleba la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine jamana ye sa ko a yirala k'a fɔ ko o yen bɛ wulikajɔ kɔnɔ a ka dakuru ɲɛ fɔlɔ ka ɲɛsin Teza Watène mara ma ko o hokumu de kɔnɔna la sa ko Mali jamana ma to sigilen ten koyi Mali jamana k'u y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ kiiribulon hokumu kɔnɔna la sa k'u bɛna min ye weleli kɛ bɔgɔ jɛninen kan koyi gafe a y'a fɛsɛfɛsɛ k'a yira k'a ɲɛfɔ a ye mun fɔ républicain don u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali kiiri tigilamɔgɔw ye ko u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna enquête belebeleba ko o bɛna dayɛlɛ an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ ko nin waleya sɔrɔla i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min sa ko nin waleya bɛɛ lajɛlen ko a sɔrɔla républicain don ko nin waleya sɔrɔla waleya fɛ waleya min n'o kɛra maajuguw ka wulikajɔ laban min n'o kɛra Teza Watène kɔnɔna la ko min ye Mali kiiri tigilamɔgɔw ye sa ko olu bolofara taama kɔnɔna la sa ani Mali ɲɛmaaw ko u jɛra n'a ye sa k'a fɔ ko kiiri bulon kan fɛsɛfɛsɛliw olu ka ye k'a sababuya kɛ kuma caman fɔn bɛɛ min ye Teza Watène ale ko hokumu kɔnɔ républicain maaw ko ka kɛɲɛ ni laseli dɔ ye laseli min n'a dira kunnafoni siraw fɛ min ye uti kalo o tile 6 san 2024 ko n'i y'a jateminɛ min ye bureau min ko n'o bɛ procureur de la république ye ani pôle judiciaire spécialisé min ni o sigin bɛ banbagaciya waleyaw kɔnɔna la n'u bɛ wele ko terrorisme ani criminalité transnationale ko o maaw ka wulikajɔ de hokumu kɔnɔna la sa
ko u y'a yira k'a fɔ ko min ye enquête belebeleba ye sa ko Mali kɛnbɛ ka o dayɛlɛn koyi o tɛ dɔ wɛrɛ sɛgɛsɛgɛli don ko o waleya min ni o sigira ko enquête bɛɛ lajɛlen ko a bɛna tali kɛ min ye Teza Watène ale wulikajɔ o hukumu kɔnɔna la ko sariya don sariya min ni bɛn sɔn bɛ kɛlɛ ma ko Mali gouvernement ale y'a camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la ko don min ni o ye uti kalo o tile 4 san 2024 ko u ye gɔri turu ni waleya in kan porte-parole min ni o bɛ agence ukrainien min n'o bɛ renseignement militaire baaraw bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye Adri Youssov ye an tɛ gɔri turu tɔgɔ in kan k'a sababuya kɛ nansara tɔgɔ don ko o de ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la ni a ye ɲɛfɔli caman kɛ ka taa ɲɛsin banbagaciw ka waleyaw ma fo ka taa yira sa ko min ye jukɔrɔma dondoli yɛrɛ ye o bɛ ka kɛ olu fanfɛ ka ɲɛsin banbagacimaw ma o waleya bɔ ka bin kaban o kumakanw fɔlen kaban ko ta wulila sungɔlama ye daga wulila sungɔlama ye ko min ye nin maa kofɔlen ye ni lasigiden do Senegal mara yɛrɛ kɔnɔna la ko a ka fɛsɛfɛsɛliw o ma kɛ sabati fɛn camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye Mali jamana ye sa k'u ye procureur de la République min n'o bɛ pôle judiciaire spécialisé kɔnɔna la sa n'o ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don terrorisme ko ni criminalité ko o ɲɛnabolo fɛsɛfɛsɛliw ma sa ko u ye wele bila o ma ka maa kofɔlen a n'a ka jamana ka u wele bɔgɔ jɛnnen kan koyi ko Mali ye o waleya min sigi sen kan sa yala a bɛna kɛ cogo di da donna a kumaw la ko min ye procureur de la République ye i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min na sa u ka ɲininiw kɔnɔna la ko sariya don sariya min ni a bɛ bɛn ko wulikajɔ hakili kɔnɔna la sa ko min ye fɛsɛfɛsɛliw ye o de bɛna kɛ a ko kɔnɔna la k'a lajɛ yala kumakan minnu bɔra maa kofɔlen in da a bɛ dɔn Ukraine jamana olu ka wulikajɔ kɔnɔ wa walima a bɛ jɔ maa kofɔlen ale kelen de ka wulikajɔ kɔnɔ wa walima terrorisiw ko tagabolo ni tagabolo jumɛnw b'a kɔnɔna la o tagabolo kelen in de la ko min ye Mali gouvernement camancɛ fanga hukumu kɔnɔ ko u y'a yira k'a di bɛɛ lajɛlen ma uti kalo in tile 4 san 2024 ko waleya min ni o tɛmɛna nin ko kɔnɔna la sa k'a bɛ kɛ sababu ye Mali ale ni Ukraine jamana bolodi ɲɔgɔnya min ni o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o ɲɔgɔn de fɔlɔ ka o sonsoro ko Mali gouvernement y'a yira tuguni ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko o baara minnu ni olu ɲɔngirilen filɛ ni o sonsorolen filɛ nin sa o de y'u yamaruya ka kiiri bulon tigilamaw ka olu wele u ka kiiri kɛ maa kofɔlen ka waleyaw kan k'a jateminɛ maa jumɛn ko don Youssov don ko a ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen faamuyali ma sɔrɔ a kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ Mali gouvernement ka faamuyali la sa ko a ye min ye terrorisiw n'o ye maa juguw ye sa ko ka olu majamu kosɛbɛ kosɛbɛ tagabolow kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko waleya min ni o bɛ u fan fɛ ko o de ye sabati fɛn ye ko Mali gouvernement a yira sa ko wulikajɔ do maa kofɔlen fɛ wulikajɔ min ni ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ko ka min ye Mali k'a bila bisibasa kɔnɔ n'o ye déstabilisation ye o waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Mali gouvernement y'a yira ka wele bila kiiri tigilamɔgɔw ma ko u ka jateminɛ belebeleba kɛ nin ko la ka maa kofɔlen n'a ka jamana n'o ye Ukraine ye ka u wele bɔgɔ jɛnnen kan fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la Agibu Sogodogo ale ka fasiri do aw bonya b'a la. An b'i bɔ nin waati in na républicain kɔnɔ kɛ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ fila la koyi a y'a yira sa a ka wulikajɔ fɔlɔ la sa k'a fɔ ko min ye Mali sɛkasidondo tɔgɔ la sa n'o ye Aigle du Mali ye ale tɔgɔ la farikolo ɲɛnajɛ o sira do koyi o y'a yira sa k'a fɔ ko Aigle du Mali ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnlenw na sa min ye dege karamɔgɔ min ni o tun bɛ Mali la ni o ye Eric Sékou Chel sa ko ale ka baaraw o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri la kabini o baaraw ɲɔngiri la sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔla cogoya min na sa FEMA Foot ye ale ni n'o ye Fédération Malienne de Football ye ale ni min ye minisiriso min n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna sa ko u bɛ fɛsɛfɛsɛliw o bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ta fɔ la ko min ye dege karamɔgɔ ko o tagabolo fanfɛla ye Mali tɔgɔ la ko bari ko kibaruya a bɔra ka bin i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya minnu na Nouvelle Horizon o y'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ sa min ni a ka baara bɛnnen don nin ko bɛɛ lajɛlen ma sa n'o ye secrétaire général du comité exécutif de la FEMA Foot o tɛ maa wɛrɛ ko ye arbitre kɔrɔ do min ye Sidibé Magassa ko ale de ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yamaruya kɔnɔna la ko Sidibé Magassa ko a y'a yira sa k'a fɔ ko k'a ta nin waatinin na sa ko min ye Fédération Malienne de Football ale ni minisiriso min n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kunna Mali la ko u jɛra n'a ye k'a fɔ sa ko min ye candidature ye ko ka o dayɛlɛ o ye jumɛn ye appel d'offre do ko min ye maa minnu n'i y'a dɔn k'a fɔ i b'a fɛ ka kɛ min ye Mali dege karamɔgɔ kura ye
ko i bɛ se ka na n'i ka gafew ye ka na olu di min ye direction technique nationale la Mali kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ o waleya kɔnɔna la i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔ la cogoya min na ko min ye Sidibé Magassa ye ko a ye ɲɛfɔli caman kɛ nin ko kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko Mali sɛkasi don do kɔrɔbaw n'o ye seniorw ye aw ko olu de ko don o waleya min ni maa min n'i b'a fɛ ka kɛ o dege karamɔgɔ ye sa ko i bɛ se ka na n'i ka CVw ye tagabolo bɛɛ lajɛlen ka taa di direction technique nationale la lajɛliw ka kɛ a ko kɔnɔna la o waleya kelen in na k'a y'a yira k'a fɔ ko min ye nationalité ko ye n'o ye jamana ko ye sa ko o ma fɛsɛfɛsɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na maa min n'i y'a dɔn k'a fɔ i ye maliyɛn den ye i bɛ se dege karamɔgɔya la i bɛ se k'i ka gafew fara ɲɔgɔn kan ka olu di maa min yɛrɛ fana hali n'i tɛ maliyɛn ye n'i b'a fɛ ka kɛ Mali dege karamɔgɔ ye ko yamaruya b'i bolo i ka se k'i ka gafew di o ka fɛsɛfɛsɛ lajɛli ka kɛ yanni sugandili waati cɛ ko ka kɛɲɛ ni min ye direction technique nationale ale ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa maaw ka min faamu o ye tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko an bɛ don min na i ko bi sa ko candidature ko olu lancera maa jumɛn bɛ yen nɔ sa min n'o bɛna Eric Sékou Chel a nɔrɔ bila Mali Aigle sɛkasi don do olu cɛla don tɛmɛnlenw kɔnɔ k'a kun fɔra ko maaw bɛ kɔnɔli la kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa ka kɛ Mali dege karamɔgɔ ye o baaraw bɛɛ lajɛlen sariya tagabolo kɔnɔ sa ko fo fédération malienne de football ale ni Mali minisiriso min ni o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna olu tun ka bɛn waleyaw kan waleya minnu ni u b'o fɛsɛfɛsɛ n'o bɛ wele ko cahier de charge o baara minnu ko ni olu sigira CAF ka jateminɛ kɔnɔna la UEFA ka jateminɛ kɔnɔna la FIFA ka jateminɛw kɔnɔna la sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko o de ye min ye fédération malienne de football yamaruya dir'u ma k'a fɔ ko min ye candidature ninnu ye u k'a lancer k'a yira sa k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ Sidibé Magassa a y'a fɔ gafe kɔnɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ cogoya min sa k'a fɔ ko Mali ka sɛkasi don dɔw tɔgɔ la sa ko dege karamɔgɔ kura o bɛ ka ɲini o bɛ ɲinina sira dɔ fɛ sira min ni a fɛsɛfɛsɛra k'a jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ bɛ se ka na n'i ka candidature ye n'i y'a dɔn k'a fɔ i b'a fɛ ka kɛ dege karamɔgɔ ye a k'a sɔrɔ waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa gafew b'i bolo gafe minnu ni bɛnkɛ bɛ olu ma k'a fɔ k'i ni dege karamɔgɔya ka kan bari k'a fɔ ko min ye maliyɛn den ye ko o kelen walima min ye kɔfɛ jamana ye o kelen ko o ma fɔ a la cogo si la n'i ye maliyɛn ye o n'i bɛ bɔ kɔfɛ o ko sira bɛɛ lajɛlen fɛ sɔn bi kɛlen i ka na n'i ka min ye candidature ye Fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ kɛ a da bɛ min ye an ye mun fɔ sanfɛ n'o ye attaque terroriste o siraw fɛ faamaw fan fɛ min ni a kɛra Teza Waten kɔnɔna la ko jɛkulu min n'o ye an ko Mali dɔrɔn ko o jɛkulu maaw n'o ye association belebeleba ye sa ko olu ye bɔli kɛ ka foli belebeleba bila min ye Mali finitigiw la ka foli belebeleba bila camancɛ maaw la ko waleya jumɛn ko don mun kama gɔritu mɛn nin kan ko anw ko Mali dɔrɔn n'i y'a jateminɛ sa gafe ka ɲɛfɔli la ko premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibé fo ka na se madame Si Kadiatou So ko olu fara bɛ ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ja bɛ yan ko olu fara bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu min kɔnɔ n'o jɛkulu n'u y'a tɔgɔ kɛ ko anw ko Mali dɔrɔn ko olu de bɔli kɛ nin ko la ka ɲɛfɔli kɛ ko y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min ni o tan bɛ nin waati la camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ani Mali finitigiw ka ɲɛsin min ye banbagacimaw ma ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka fagunba u la ko waleya dɔw waleya min ni a bɛn bɛ olu ka jɛkulu ma bi a bɛn b'u ma sini o hakilina kelen kɔnɔ ko u ye gɔrituru waleya belebeleba kan waleya min an bɛ don min na i ko bi ko ni o bɛ Mali jamana ale ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye maa kofɔlen fila ninnu ye min ye madame Si Kadiatou So ale ni Modibo Sidibé u y'a yira sa k'a fɔ ko u ti jɛn n'a ye sira si fɛ Mali ɲɛmaaw ye sariya min ta ko a ka kan bi a ka kan sini ko k'a sababuya kɛ ko ingérence o ti dɔwɛrɛ ko ye maa min n'o ti bɔ an ka jamana kɔnɔ fan si fɛ ko o man ka cogo si la k'i da don Mali sariyaw tagabolow la Mali ka tagabolow la ka taa se fo hakɛ dɔ ma o hukumu de kɔnɔna la sa min ye Modibo Sidibé ale ni madame Si Kadiatou So u ka jɛkulu tɔgɔ la an ko Mali dɔrɔn ko u y'a yira sa k'a fɔ ko foli belebeleba k'u b'o ta ka di camancɛ fanga maaw ma nin sira fɛ k'u bɛ wuli ka jɔ min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin an ka finitigiw ma o sira ko sira de don sira min ni a latika don ko wa ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan ka k'u jukɔrɔma don o kan o fana hukumu kelen in kɔnɔ ko anw ko Mali dɔrɔn n'i y'u ka tagabolow bɛɛ lajɛlen jateminɛ u ko tiɲɛ don k'a fɔ olu bɛ fanga ɲini na u bɛ sira caman kɛnɛ a ko kɔnɔna la ko bari o man kɛ ka kɛ sababu ye maliyɛnw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn bila ka jɛn n'a ye k'an ka daw yɛlɛ
k'a to min ye kɔfɛ jamana maaw ko olu kana kɔni u sago kɛ ko o hukumu de kɔnɔna la min ye finitigi minnu ni olu bɛ Mali kunna camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la u kɛn bɛ ka wulikajɔ min sabati k'a yira min ye kɔfɛ jamana maaw la k'a fɔ Mali ka politique intérieure ko o t'u dadonna ko ye cogo bɛɛ lajɛlen na sa jɛkulu min ni o ye an ko Mali dɔrɔn ko olu a bɛn b'u ma bi a bɛn b'u ma sini min ye Modibo Sidibe ale ni Madame Sikatu So olu ka fasiri don fasiri min ni u y'a kɛ an ko Mali dɔrɔn tɔgɔ la fasiri ka se k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di limana bɛɛ lajɛlen ma Jibril Keita ale ka fasiri don min n'a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. An b'a datugu ni Les Echos welewele kɛ Les Echos welewele a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko direction des ressources humaines mun n'o bɛ kɛnɛya ko tagabolo kunna n'o ye syndicat ye ko olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tile 3 baara bila ko u bɛna o boloda koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko comité syndical min n'a bɛ direction régionale kɔnɔna la sa min ni a tun bɛ baaraw tagabolo kɔnɔna la min ye kɛnɛya tagabolo ye sa fo ka na se développement social ma ko olu ye ŋaniya bɔ ka bin sa k'a yira k'a fɔ ko min ye grève ye grève min n'o ye baara bila ye sa ko u bɛna o boloda min ye 72 heures kɔnɔna la heure 72 o hukumu kɔnɔna la ko baarabila in ko a yɛrɛ bolo faralen bɛɛlen don ka bɛn min ye araba o ti kalo o tile 7 ma ka na se juma o ti kalo o tile 9 ko san 2024 nɛgɛ kaɲa fu waatiw ko ni o ma bɔli kɛ tɔ farakan min kan ka kɛ sa ko o bɛ kɛ ko nin sɔrɔla sira jumɛn fɛ ko laseli dɔ de kɛra u fɛ laseli min n'u y'a bila min ye jasiraw kan n'an b'a wele ko réseaux sociaux ko comité syndical min ni a bɛ nin hukumu kɔnɔna la kɛnɛya tagabolo kɔnɔna la sa k'u y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na ko ni jamana ɲɛmaaw tun sigira ka ŋaniya dɔw bɔ ka bin ŋaniya minnu ko n'a bɛ tali kɛ la sa point 8 kan o point 8 hukumu kɔnɔna la sa ko bɛn ma kɛ waleya si kan a ko kɔnɔna la wa waleya ninnu kɔnɔna la sa ko sisi fɛsɛfɛsɛli caman nana ye a ko kɔnɔ min ni a kɛmɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw ko an bɛ don min na i ko bi u kɛmɛ ka ŋaniya ninnu ka a furan n'u tɛgɛ kɔ ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka jateminɛ la o hukumu de kɔnɔna la sa syndicat min ni a bɛ nin kɔnɔna la sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko n'u ka kumakanw ni olu ti jatela u ka fɛnw olu ti bilala bɛrɛ la k'a ti taa cogo si la sariya bɛ min fɔ fo u ka tɛmɛ ni o sira ye k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko kabini san 2013 olu ka nin revendication ninnu ko a bɛ bɔ tabali dɔ sanfɛ ka taa tabali dɔ sanfɛ an ka fɔ tɛ Les Echos welewele a b'a kɔnɔ ko n'i y'o baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko min ye baarakɛminɛnw yɛrɛ ko o bɛ olu jɛ ko n'i y'a jateminɛ baarakɛminɛn minnu ni o b'u jɛ ko u y'u da lase a ma sira bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bureau kɔnɔna la ko yɔrɔ lajɛlen tɛ u bolo kɛnɛya tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛnɛya tɛ taa jɛya kɔ ko n'i y'a jateminɛ o waleyaw fana kɔnɔna la hali bureau sɛbɛlamaw ko o tɛ u bolo ko o baara minnu ni olu ye majɛ ko u ye olu de ta k'o ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma gɛlɛya si ma ye a kow kɔnɔna la a donni kama ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa ko u ye danaya da u kan k'a fɔ ko u dalakan u bɛ o sabati ko droit humain hukumu kɔnɔna la sa fondamentaux bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye adamadenya sariyaw yɛrɛ hakɛ kɔnɔna la sa banabagatɔw kan ka furakɛ hakɛ dɔ kɔnɔna la hakɛ minnu ni olu m'a faamu cogo si la k'a ye k'a fɔ u ka syndicat ka ɲɛfɔli kɔnɔ ko k'a ye k'a fɔ ko o majɛw ko olu bɛ olu la cogo bɛɛ lajɛlen na u ka dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔna la ko wa k'u y'a ɲɛfɔ direction na k'a ɲɛfɔ min ye ministres ye k'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye yiriwali hukumu kɔnɔna la sa ko maa si ma kalali don i ɲɛ la ka i ɲin na ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma o tagabolo de kɔnɔna la k'u bɛ hakililajigin kɛ k'a ye k'a fɔ ko o ɲinili minnu ni u y'o kɛ o fɛsɛfɛsɛli minnu n'o y'o kɛ bɛnkan minnu ni olu tɛmɛna o siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'o bɛɛ lajɛlen kɛra majɛ fo ka n'a kɛ an bɛ don min na i ko bi olu ye rappel caman kɛ n'o ye hakililajigin maa ti siɲɛna ka bɛn n'a ko ye k'a ti ɲɛ min kɔ sa a bɛna kɛ o ye koyi o ti dɔwɛrɛ min ye baara ɲɔngiri ye ko u bɛna o boloda min ye syndicat ka tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko comité syndical direction des ressources humaines min n'a bɛ secteur de la santé ale ko fɔ développement social hukumu kɔnɔ sa o hukumu kelen in de kɔnɔ sa u y'a ŋaniya k'a fɔ baarabila ko u bɛna o boloda baarabila min n'a bɛ tali kɛla 72 heures kan ko o baarabila min ni u bɛna o kɛ ko ni o sabatira jamana ɲɛmaaw ye u sago kɛ baara tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ sariya b'a kofɔ cogoya min na baara bɛ ɲɔngiri u bɛ segin ka na baara kɛ ko ni o ma se sa sariya b'a fɔ cogoya min na k'u ka taa
Crédon Show ko u bɛ taa o kɔnɔna la dɔɔni a tɛ tɔto ko la min kan ka fara kan sa k'u bɛ o fara kan fasiri les échos welewele ale ka fasiri don an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ MS ale ka fasiri don e ko a tɛ dansiri ye an ka bi kibaru la bɛɛ lajɛlen na an y'o de fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye Joliba TV News Joliba FM fɛ sa ni an balima gafe sɛbɛnnaw n'u ye gafe minnu labɔ nanzarakan na an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛma u ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔna la n'aw ye majɛ o majɛ an bɛ se k'an ka daw bɛ yɛlɛ ni aw bɛɛ lajɛlen sa aw ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka aw da don majɛ ninnu na a bɛ kɛ sababu ye sa an bɛ dilanli kɛ a kɔnɔna la aw kana tigɛ aw ka télé mandi la aw kana bɔ aw ka radio mandi sanfɛ Joliba TV News Joliba FM tile baara don ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye jumaseli hɛrɛ ala k'o nɔgɔya an ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ye wasalam